Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan n'o ye alakiraba ye kisi ni nɛɛma bɛ a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tuguɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se ala ka ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuman in fɛ aw bisimila aw ka jamu kan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye tuma ni tuma walasa ka se ka kunnafoniya caman di aw ma aw bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogoya min na an bɛna min yira aw la o de ye an fa n'an karamɔgɔ ni an ka Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na ala sɔnna a ma nin kalo in tile 12 a bisimila Côte d'Ivoire jamana kan min ni o kɛra nisɔndiya koba ye Jamiatul Ansar Din ale bolofaraba min bɛ Côte d'Ivoire olu bolo ka kɛ ni u yɛrɛ ka weleli ye an ka karamɔgɔ ka laada de don n'a sera dugu la a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a b'a fɔlɔfɔlɔ dugu maabaw ka taa foli la u ma o hukumu kɔnɔ tile 2 lafiyalibɔ kɔfɛ ala sɔnna a ma Côte d'Ivoire bi silamɛya a kalifalen bɛ maa min ma o de ye an karamɔgɔ Alhaji Usman Jakite ale de ye u ka Côte d'Ivoire COSIM ɲɛmaaba ye ala sɔnna a ma karamɔgɔ n'a ka délégation wulila ka se ka u kunda ka taa foli k'a la u yɛrɛ kun ka jabala la a baaraw kɛra cogoya minnu na Buya Kulubali ka sɔrɔlenw an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ an ka se ka na sigi ni waati kunkurunin na k'a ɲɛ da an karamɔgɔ kan n'o ye Alhaji Usman Jakite a n'a ka jama nin y'an wasa mais nin bɔra joona a balimakɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn n'o ye Seri Usman Madani Hayidara ye n'a fɔra k'a fɔ ko Mali ale bɛ Mali jateminɛ jamana jumɛn ye Côte d'Ivoire n'a fɔra Côte d'Ivoire karamɔgɔ ko a bɛ Côte d'Ivoire jateminɛ jamana jumɛn ye Mali donc jamana nin bɛɛ de ye kelen ye n'ala dun k'ale ɲuman se yan yan'ale ka se ale y'a dɔn ko bonya de b'a ɲɛ kɛrama de b'a ɲɛ k'a sababu kɛ a balimakɛ n'o ye Jakite ye ni jamana in kɛra diinɛ o diinɛ ye a bɛ mɔgɔ min tigɛ o de ye Alhaji Usman Jakite ye wa an sera plaki min ma n'a ɲɛ dara o plaki kan a y'a sɛbɛn ye plaki in kan cogo di ni Jakite bɛ k'o fɔ ka bila ɲɛ k'a yira ko sirifukɛ n'i ka nali Côte d'Ivoire yan n'a b'i ɲɛna ko i ye dunan ye i tɛ dunan ye dɛ e min bɛ nana anw ma yan sirifukɛ anw de ye ka dunan ye e de ye jatigi ye ale k'o de ye plaki la ka sɔrɔ ka don dugu kɔnɔ yan n'a dun nana ale man ka bɔ a ka so kɔnɔ ka foyi kɛ dugu kɔnɔ yan fo a kana ɲɛ da a baarakɛɲɔgɔn kan ka dugawu ɲini a fɛ ani ka yira la k'a fɔ a bɛ baara min na a nakun tɛ kura ye ka na balimakɛ dɛmɛ n'o ye Jakite ye o la baara o baara bɛna k'o kɔnɔ o bɛ kɛ n'ale ka dugawu ye baara mun bɛna kɛ an ta fɔta n'a kɛ an ta kɛta ka bɛn ala ta fɔta ma ka bɛn ala ta parasina ma ala o kan amina ya rabbi k'a ni jama kan bɛɛ kelen ma ala ta amina ya rabbi ka sutura langa ala o kan amina ya rabbi k'an bɛɛ latanga ala o kan amina ya rabbi an kɔni bɛ yan ala ta nga bɔ jama min bɛ Côte d'Ivoire jati masa min bɛ yan kosɛbɛ ma tɛrɛma ye ka bɔ o fan Allahu akbar ma tɛrɛma ye ka bɔ o fan jati COSIM kan ko la wuli Côte d'Ivoire jati an bɛ ɲɔgɔn fɛ jati an yɛrɛ ka ɲini o fɛ na o ka mɔgɔ kelen di an ma na ne yɛrɛ ta conseiller le bɛ wuli Allahu akbar Kulibali Konate Ibrahim jata ale bɛ tarata an bɛ ɲɔgɔn kan ye jati n'an ka ko la wuli kosɛbɛ n bɛ ansar wuli u b'an kɔfɛ Allahu akbar k'an dɛmɛ jati an taara jamana kɔnɔ na o yɛrɛ bɛ wuli ka lɔ jati kosɛbɛ filanan kɔfɛ jati ɲɛmɔgɔba ye o ko la na min nana na o kibaruya duman jati kana k'o fɔ na o baarakɛɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ jati a kɛbaga belebeleba dɔ de ye an ka mɔntaw ka didi jati n'an ka ko la wele jati jati an ka wele sufɛ an ka wele tile fɛ Allahu akbar إنما المؤمنون إخوة جاتي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن شاء الله السلام دولار جاتي مو سراولي وشباب دينا نورا مو كبروا يهدوا منفوي جاتي bara ɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ o badenya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka yiriwa dɔw la ka baraka dɔw la ala o kan faranfaran a n'a sababu an tanga kaba ma ala o kan n bɛ jamana mɔgɔ la anw bɛ dugawu kɛ yan jate n'an ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire ye n bɛ dugawu kɛ Côte d'Ivoire sigi jate Mali ni Côte d'Ivoire
Burkina Côte d'Ivoire Niger Côte d'Ivoire Ghana ni Côte d'Ivoire ala le ko olu kɛ kelen ye jati mɔgɔ si kelen yɛrɛ se ka ko b'o fara i tɛ se abada furu siraw bɛ yen kosɛbɛ kanu siraw bɛ yen kosɛbɛ karamɔgɔdenya ni karamɔgɔfaya siraw bɛ yen kosɛbɛ kanu siraw bɛ yen jati sira camanba de bɛ yen jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ala de k'an bɛɛ kelen ye wallahi nka dunuya tagacogo waati dɔw la ko dɔw bɛna bara min la jati nka hakilima man k'i ka ko kɛ ka suma ka bɛn o ma Allahu akbar o kow bɛ na o bɛ tɛmɛ Allahu akbar adamadenya o b'a nɔ na anw liminani bɛ min ma o de b'o ye jati o sɔn an bɛ dugawu kɛrɛkɛrɛ waati bɛɛ Kɔrɔbari jamana ka ɲasuma ka fɛngɛrɛma di a ma ala o amina ya rabbi Mali jamana ka fitana wuli ka bɔ yen ka fɛngɛrɛma di dama jamanadenw ma ala o amina ya rabbi Burkina jamana ka fitana wuli ka bɔ yen ka fɛngɛrɛma di jamanadenw ma ala o amina ya rabbi Niger jamana ka fitana wuli ka bɔ yen ka fɛngɛrɛma di jamanadenw ma ala o amina ya rabbi na jara tigɛ ala nɔgɔya amina ya rabbi ni kiyama ala nɔgɔya amina ya rabbi an ka se o yɔrɔ la mɔgɔ bɔ ko Allahumma rabbi sallallahu alaihi wa sallam kuma caman wɛrɛ tɛ an bolo na ni jatigi bi an na yan jati ale de wallahi siga t'a la ni silamɛ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na cogo min na jati ni jatigi b'i la o ye silamɛ ɲɔgɔn siga tɛ nin na aw sata ni diinɛ ɲɛmɔgɔ Allahu akbar o la an bɛ jatigi fo jati a sara bɛ ala ko inshallah n'an ka baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen jati o y'an bonya inshallah u seko bɛɛ kɛ a ye jati u sara bɛ ala de ko inshallah bonya da ye bonya de jati o la n bɛ fɛ k'a fɔ an nisɔndiyara an inshallah fari fonna jati an bɛɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri ye diinɛ ko in de ye kosɛbɛ ka an da yɔrɔ ɲini n'a ye kosɛbɛ parce que an b'a dɔn ko ninnu bɛ ban a bɛ ban wallahi ko hɛrɛ bonyana cogo o cogo jati bandon b'a la Allahu tɔɔrɔ akbar bonyana cogo o cogo bandon b'a la Allahu akbar alors an bɛɛ bɛ segin ala ma k'a k'i n'a fɔ nin ma kɛ jati o la min bɛ an bɛɛ bolo o ye cɛsiri de ye jati k'a bila sini ye jati sini jumɛn don ala de b'a dɔn min bɛ yen sini jati nisɔndiya kɔnɔ ani an karamɔgɔ ka bonya kɔnɔ kosɛbɛ n tun bɛ fɛ ka min fɔ jati o de ye an bɛ yɔrɔ min na sisan an yɛrɛ y'a baara daminɛ jati u bɛ se ka wajulikɛlaw ni silamɛw fara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ hakilila dɔ de bɛ yen an bɛɛ bɛ ka baara kɛ k'an ka taabolow de defan kosɛbɛ a kɛra suna ye a kɛra tasawufu ye jati a kɛra turuku si o si ye kosɛbɛ bɛɛ bɛ kule de k'i ka turuku defan siga tɛ nin ne ɲɛ bɛ min na na an tɛmɛna o kan jati parce que e ka taabolo ni ne ka taabolo tɛ hataru la bilen silamɛya yɛrɛ de bɛ hataru ka taa kɔnɔ Allahu akbar kodɔnw bɛ ka kana jati denmisɛnninw depuis u ka dɔgɔ kosɛbɛ u bɛ internetiw ni fɛn bɛɛ kɔnɔ jati n bɛ fɛ k'a fɔ u bɛ diɲɛ kalama jati bon jugu minnu bilalen bɛ silamɛya la bi jugu minnu don fanga b'u la kosɛbɛ foyi ti kɛ ko n fa kun bɛ tan n ba kun bɛ tan o ti don kunkolo si la bilen jati fo mɔgɔw k'a ye de hakika y'u ɲɛna u fɛ an kun bɛ da la ne ko n fa kun bɛ kalo ye n fa ni mɛlɛkɛw bɛ kuma mɔgɔw bɛ da la kosɛbɛ mais bi mɔgɔ si ti da la f'u ka tiɲɛ ye tiɲɛ de wallahi alors n bɛ fɛ ka min fɔ silamɛya yɛrɛ histoire la n'i ye silamɛya histoire da jati foyi ti fɔ ko mɔgɔ faga diinɛ don mɔgɔ diinɛ don o silamɛ yɛrɛw ti ɲɔgɔn fɛ u ti mɔgɔ wɛrɛ fɛ jati o ye nkalon de ye jati silamɛ jugu bɛ yen bɛɛ b'o dɔn kosɛbɛ mais fo silamɛw ka wuli ka jɔ ka labɛn dɔ kɛ silamɛya yɛrɛ hakika mɔgɔ ka se k'a tiɲɛ dɔn jati joli ko ni bingani min bɛ silamɛya kɔnɔ fɔ silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛlɛ fɔlɔ jati
n'o tɛ taabolo ninnu n'an m'an kɔlɔsi a bɛɛ bɛna bi. Allahu akbar. A bɛ ju ye silamɛya yɛrɛ min ye n'o jiri binna o y'a bɛɛ ta binne. Allahu akbar. N fɛ k'o de fɔ Seko ye vraiment nisɔndiya bolo ma. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Et puis ani an y'a ye quoi. Wallahi. Minnu bɛ ka silamɛya nɛni bi na ni dalilu de y'an ka kuranɛ kɔnɔ Ala ko an ka mɔgɔw faga. Kosɛbɛ. Tutu jati an ka hadisaw bɛ yen fana tiɲɛna nkalon caman b'a kɔnɔ. Jati. O bi silamɛw ka cɛsiri kan ka kɛ silamɛya yɛrɛ zati defani jati i ka taabolo tɛ an tɛmɛn'o kan. Allahu akbar. N bɛ fɛ ka hakɛ to ɲini Seko fɛ n b'o de fara n ka kuma kan. Jati. Nisɔndiyalen de ye nin fɔ. Wallahi. N bɛ yafa ɲini kuma jɛɲana. Jati. N fɛ ka nin de fɔ dɔrɔn. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka nin bonya ninnu ka a segin silamɛya ma. Nin bɛ hakilisigiba de di silamɛw ma wa nin ye ɲɛtaaba de ye silamɛya la k'a ye k'a fɔ ko silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ an'u ka bɛn a bɛ nin cogoya de la. O la an bɛ Ala deli nin cɛkɔrɔba ɲuman ninnu Ala ka an ɲɛmɛ u la. An fana karamɔgɔ Seyid Sori Usumani Madani Hayidara an y'a fɔ aw ye k'a fɔ a ka laada de don n'a sera dugu o dugu kɔnɔna na a bɛ wuli ka se ka taa foli lase a seko ni a dongo bɛɛ lajɛlen na. A bɔlen ko Sheikh Alhaji Usumani Jakite fɛ a y'i kun da an karamɔgɔ Sheikh Maliki Konate fɛ Abubu. Sheikh Maliki Konate Seyid Usumani Madani Hayidara kanubagaba de don. A taa o taa a bɛ t'i sen jɔ nin cɛkɔrɔba ɲuman in fɛ. O fana baaraw kɛra cogo min na an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ. Buya Kulibali ka sɔrɔlenw de to. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. الله العظيم. Ambe ala tanu ladaina ya fanyi ninko an karamɔgɔ fɛ n'o ye a Seyid Sherif Usumani Madani Hayidara ani ya fanyi ninko Khadimu Rasuli fɛ n'o ye a Sheikh Mali Konate ani ka ya fanyi mɔgɔba o mɔgɔba nana ya mɔgɔdamu bɛ ya tɔrika o tɔrika bɛ nin kɛnɛ in ka bi ka ya fanyi na bɛɛ lajɛlen fɛ dakurunya kelen ani ce dakurunya kelen k'aw fo hali ni sigi ni ma kɛ kunbɛli kɛra cogo min mɔgɔ ka waliya a b'i taradi ka sɔrɔ i ma kuma wallahi Khadimu Rasul anw y'a dɔn ka sɔrɔ a ma kuma kuma kelen k'a fɔ a ye bisimila kɔnɔ maa de bɛ bɔ i ka so ko i bɛ taa Sherifu ka so nka Sherifu bɛ taa so kɔnɔ a bɛɛ y'u ta ye an b'a fɔ aw ye an bɛ du min kɔnɔ nin ye dutigi nana n'o ye Sheikh Sherif Usumani Madani Hayidara ye ka sabu kɛ an karamɔgɔ n'o ye Khadimu Rasulu ye ale bɛ baara min na a bɛ Sherifu mɔcɛ ka baara de la o tuma so tɛ ale bolo bi en tant que ni Sherifu kɛ sigini bɛ nin kɔnɔ bi k'a fɔ Layi Maliki Khadimu ye ko a ni ce maa dan ye ka mɔgɔ sɔn sanu na ka mɔgɔ sɔn wari la i bɛ fɛn bɛɛ di maa ma mais n woloden filɛ a i b'o kɛ maa min ye a ye tɔ t'i kɔfɛ président international tɔgɔ la Layi Surakata Salamani Taw
national Mali togola Laye Modibo Diallo, national Ivoire togola Adama Sanogo, ka fara mɔgɔba bɛɛ kan an ka karamɔgɔ ɲɛmɔgɔba n'o bɛ an bɛɛ mara bi Alhaji Mamadu Lamini Thiam, olu togola ka na karamɔgɔ dɛmɛ k'a bɛlɛsira ka na ɲala ka so kan n'i ye so jɔ n'a kɛra so tan ye don dɔ i na wuli ka t'i ɲɛ da o kan o ɲɛ da soka dɔ de y'an se a kanubaaba fɛ yan bi a n'a ko kɛ ɲɔgɔnba u bɛ si du kelen u bɛ dumuni kɛ du kelen mais ɲɛ t'o ye parce que ala ko de b'o ni ɲɔgɔn cɛ. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها أروش الحقائق عين المعارف الأقوى صراطك تام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة نور مطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه bita kɛ cogo la ite voilà laada bɛ cogo min ko dɔw bɛ laada wuli voilà min ka laada wuli bita la bɛɛ k'o ye o le fana ɲɛna yɛrɛ o le cɛ ɲɛna o le cɛ ɲɛna ni a hakili b'a la san dama tɛmɛna a bɛ taa kɛ yɔrɔ dɔ le mais ɲina n k'o wele n ka tigi kɛ yɔrɔ si tugu a bɛna kɛ yan a kɛ ni yan a ɲɛna wa a ma ɲɛ an ye adamaden ye an tɛ kow faamu mais tuma dɔ ala bɛ mɔgɔ ŋaniya ni sababa bɛɛ donc hali ni ma fɔ ani sababa bɛɛ na n ta kuma tun ye min ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka yan'an bɛ se an karamɔgɔ ma an bɛ ansari yɛrɛ le fo an b'o fo ka kɔrɔ mais an bɛna kɛrɛkɛrɛ don a la mawulidi kɛla Côte d'Ivoire Abidjan yan bɛɛ k'a ye ansari ka fɛn min kɛ bɛɛ k'a ye ko dɔw bɛ yen n'i k'a fɔ k'a sɔrɔ a tigi tɛ yen o t'i faamu mais n'a tigi bɛ yen n'i k'a fɔ mɔgɔw bɛ n'i faamu anw ma téléphone ta k'an karamɔgɔ wele an ma téléphone ta ka président dɔ wele ko an bɛna mawuludi kɛ a ye nin kɛ ala yɛrɛ le ko wele o yɛrɛ le k'a kɛ min ka kan ka kɛ k'a sɔrɔ o m'a ɲininka fɛn b'a to a ye kɛ an sago ye fakana kama kana hali n'an k'o fɔ an ka zawiyaw la ni patron nana an bɛ foli k'a ɲɛna o ma nugu lɔn o bɛ patron le lɔn patron le kɔsɔn o k'an lɔn kɔsɔn le ka kɛ an b'o fo kɛrɛkɛrɛ ma sisan tuguni an bɛ Jabate fo a y'a kuma k'an bɛɛ fa a ka yira Siriki Dumuya la i ka min fɔ ka yafa ɲini a ko Siriki Dumuya ma non olu le kan ka yafa ɲini anw fɛ anw le ye sotigi ye ni mɔgɔ k'i ma k'a y'i ka sotigi ye ni dɔ wɛrɛ t'i kɔnɔ i fa la an fa la fo ka tɛmɛ kuma wɛrɛ Sherif Madan Haidara bɛɛ n'i sɔncogo lo an bɛ to ka kuma dɔw fɔ an ka zawiya la foyi tɛ mɔgɔ sɛgɛn i ko i kelen y'a bɛɛ sɔrɔ non a bɛ mɔgɔ sɛgɛn a b'i ya sunɔgɔ tiɲɛ ka sɔrɔ k'o tigi k'a fɔ ka ban ko y'a tɛ kɛ ten ele ko k'a y'a kɛ ten ale yɛrɛ min sigini filɛ a bɛ ɲɛbɔ a ka dugumamɔgɔ fɛ i bɛ ɲɛbɔ i ka kalanden fɛ ko dɔ la i bɛ ɲɛbɔ i den fɛ ko dɔ la mɔgɔ t'a bɛɛ sɔrɔ mais ni min ka min sɔrɔ
a to ala bolo i tɛ dɛ n'o tɛ i ta fitini bɛ bɔ si la mais min ye kabako ye ka nin sɔrɔ k'i majigi a man ca dɛ tuma caman an ka sɛkow ko almutakabbiru karakibi alal jabali yara nasa sigara wa yarawnahu sagira yɛrɛbamɔgɔ ale bɛ sanfɛ la a bɛ mɔgɔ ye o ka dɔgɔ ka sɔrɔ mɔgɔ b'ale yɛlɛ fitinini mais a t'a faamu an m'a fo mais foli kɔnɔna n bɛ fɛ ka appel dɔ lancer a m'a fɔ n ye ale m'a fɔ n ye le 25 Inch'Allah samedi min na o kɔta a kan ka bɛn 25 ma kalanba bɛ yen au stade Félix Ofoyi Boigny an ko Félix ya kalanba bɛ yen a ka dɔ kɛ ka kɔrɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ kɛlɛ tuguni an dun bɛɛ bɛ yan an min tɛ yan o fana bɛ kɛlɛ ma laala kumakan nin a bɛ na mɛn parce que e ka lɔn hadamadenya la o n'a fɔra k'an bɛ ko kɛ o tuma dɔ a bɛ jala yira le n'o tɛ hali ma na a bɛ na kɛ hali ma na fana a bɛ na ja mais n'i nana i bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ ni ballon bɛ jouer an bɛ ɲɔgɔn wele cogo min an k'o lɔn mais n'an sera nin ma a ɲɔgɔn wele cogo an yɛrɛ b'a lɔn donc o lɔn an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kalaada o kɔfɛ n ko bi kuma nin a banna de ten n tilala mikoro bɛna ban ka kɔsigi ka taa min a ko ka taa min non a bɛ non n bɛ kɔsigi n bɛna a kun fɔ duwawu kɛla Maliki ye anniversaire la zikiriw kɛla ye caman mais Maliki ma kɛ kalanden bɛ yen n'anniversaire tɛmɛna ten ale b'a daminɛ fo san wɛrɛ o b'a k'an tɔgɔ la n bɛ duwawu kɛ k'a kɔrɔ mais bi ta nin ale bɛna duwawu kɛ kalandenw ye wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أم بكما سوريا منهم كمانا ويامبو أم بنسوجا منا بدنفشي تالا سابو أنولا كنا أمبلما كي ani an jɛɲɔ ani an kanuɲɔ ala ka diinɛ baara la n'o ye Sheikh Maliki ye ka na an ɲɛ da kan a sigiyɔrɔ la an nana bɛn nisɔndiya wɛrɛ ma tuguni n'o y'a ka anniversaire ye mana nisɔndiya caman de farala ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan an dalen b'a la dugawu minnu bɛ kɛ yan a ti bi bi kɔni ala ye maa o maa sen se yan i ye dugawu caman minɛ ka kɔrɔ a bɛɛ minɛ n'an ka bi ta dɔ bɛ fara a kan dɔw bɛ fara kanu bɛ dɔ fara a kan an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛ dɔ fara a kan o de la ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la silamɛw a kana fara o aya labato yɔrɔ o labato yɔrɔ ala ka istijaba dɔ bɛ yen o kɔrɔ ye ala ka dugawu minɛ dɔ bɛ yen hali n'a dogolen don jɔnw na siga foyi t'a la ala ka yamaru bɛɛ labato yɔrɔ la ala ka hɛrɛ dɔ bɛ yen an bɛ ala de deli o hɛrɛ in ala k'a suru an bɛɛ kan an nana hɛrɛ min sɔrɔ nin jamana in kɔnɔ ala k'a jidi an nana bɛn min sɔrɔ nin jamana in kɔnɔ ala ka dɔ fara a kan ala ka jamana in denw bɛn an bɔra min kɔnɔ n'o ye an faso ye n'o ye Mali ye ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ
ala ka kisi don a bɛɛ kɔnɔ ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ ala ka kelenya don a bɛɛ kɔnɔ ala k'o k'an ye an ka sekoba kama ala k'o k'an ye aw minnu fana y'a labato kama bɛ aw la mɔgɔ dɔ bɛ ala ka wele da ale yamarulen don n'o de o ye dayi de ye nka minnu bɛ jɛ n'a ye k'a minɛ k'a baara jɔyɔrɔ b'olu ni ala cɛ o fana ka bon dɛ mana aw fana sara bɛ ala de bolo sabu a bɛɛ y'a ka baara bila ka na an ka seko fɛ mun kosɔn ala o la a yɛrɛ ka o ala labato jɔyɔrɔ b'o la ala bolo o ka bon dɛ o la bi kɔni an b'a dugawu cɛ ka kan kun de ye ni ala sɔnna k'an jigi da dugawu jaabi teliman kan inshallah ala ma kɛra ten ala ma kɛra ten mana a ye kuma di seko ma ka ala wele an ye an ka a kan kun ka sɔrɔ ka taa inshallah nin kɛnɛ belebele mɔdɛliw kan nin kɛnɛ sanima mɔdɛliw kan n'an bɛ dugawu kɛ anw ka laada la miniti kelen an ka miniti kelen dɔrɔn ta hami min bɛ min na i k'a jira ala la kuma na o minnu bɛ kuma na a bɛ sɔrɔ olu niyɔrɔ t'a la a ye kuma ala fɛ miniti kelen a ye kuma ala fɛ. caman fɔra dɛ ala k'a bɛɛ minɛ rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ya fatahu ya razzaqu ya nasiru ya mu'inu iftah lana abwaab rahmatik iftah lana abwaab rahmatik iftah lana abwaab rahmatik wa hadina jami'an ila siratikal mustaqim la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillah. N'an bɔra yen an b'an kunda an karamɔgɔ Sheikh Mustafa Sonta fɛ yen nɔ an fana an karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madani Haidara n'a ka délégation wulila ka taa foli la ale fana fɛ a ka kanu la Sheikh Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya ye a baaraw kɛra cogoya mun na Buya Kulibali ka sɔrɔlenw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Alhasan Wali Husseini mɔde baasitanden ni baamadani de falhamdulillahi rabbil alamin. الله سبحانه وتعالى لا خالق إلا هو لا منع إلا هو لا رازق إلا هو ale de taya ka daliye na ni min ka kinga kemi ale ala de bo don min bi di min ma ale ala de bo don wa ale ala de ba ke o kechugo la ka kanne wore falhamdulillah rabbil alamin ibadenke docteur Sheikh Moustapha Sonta Docteur Sheikh Moustapha Sonta, calife général de la Tijaniya en Côte d'Ivoire. Ana Badeon, Ana Sinjiu, Ana Kamukadamon, Ana Kanunyon, Bela Jale Farala Nyonga, Aya Lase Bela Jale Makafoka Baden Kebina. A Baden Kebina Kana Alaje, Côte d'Ivoire Kaukala Daye Dodi, Nina na Ambe Kodwari ya Ubafo Kododi. O dodi ɲininkali ko k'o de kɛ aw la. An bɛ ala tanu k'ala barakada k'a ɲini ala fɛ ni wulada in kɔnɔ ala ka yafa an ma ka yafa fɔlɔ ɲini an ka sheikhu fɛ Khalifatu Tijani a Sheikh Mustafa Sonta a n'a ka jama nisɔndiya duman bɛ yen ko an bɛ dan fɔ o la kɔrɔta duman bɛ yen ko an bɛ dan y'a la tuma min ala sɔnna k'an n'ale ɲɛ jira nin waati kunkurunin na k'a sabu kɛ ala ko ye k'a sabu kɛ kira ko ye mɔgɔw de b'a fɔ ko karamɔgɔ Haidara wulila ka na Sonta fo ou bien ka na a ka so kɔnɔ o bɛ fɔ ni hakili dɔ le ye nka n'i ye hakili kɔlɔsi i bɛ n'a ye karamɔgɔ Haidara nana a ka so le mɔgɔw de b'a fɔ tuma dɔ ko Haidara bɛ Mali la ko santɔ bɛ Abidjan n'i ye hakili kɔlɔsi i b'a ye Sonta ni Haidara bɛɛ bɛ dɛbɛ kelen kan o bɛ tomina kelen kɔnɔ k'a sabu k'an ka cɛkɔrɔba n'o ye Layingɛrɛ ni sirifu kuma lɔgɔman ta k'a da tigɛ a t'a dun n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ o so kɔnɔ bi an b'a fɔ Sonta ma ko a Sonta maa dɔ fa bɛ kɛ cɛ ye den tɛ k'a ye maa dɔ fa b'a dilan den b'a tiɲɛ
mado fabe dabe kala ngana sera de umatige be ko la sonta ifa nodla ka nyedla ka kodla ifa ko sherifu wa yele ko sherifu ka anfara nyonga ka farankara mo ka no selui wallahi an dotoya sonta hal ne makuma an ye femi sebani dishika obeombo tuma min nan dora salon dafe nay sheikh sonta sigile anya sura sebani ba dishika chukoliga ko ya sherif usman madan haidara hubbukum mali'atun fil qulubi obe ambo kalandin betola nyemo betola karamogo nana alakama nalila anana kira nalila kana balia nalila kwa tena seka boka bara fuike fabina doka ka chokoroba enu laingere ka nyini ala fe ala ka hinada ka kla kana nyini ka doke abalmanke ka do nyina fe bara mimbe sena na ya suro donno be kwa be anhu akungule be sonta kunle ni ko tasawufu diya kono be adaga ba ayoro do yayin ni karamogo mana kana senjo ya abina mi ko kana sontafu ka do kai ube baramina alebe mallanga nyabala onu bebe milan kelin kono ka nyini setigi ala fe baramin bena ke jamana kono ka nafasa ambe ma ala ko kanye alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ka ala fu ka baraka da alai ka nyini ala fe aka kisini nema a chaman ko jigan kuni muhammadu kan sallallahu alayhi wa sallam ala kulin fo salli kelin ko ankuti muhammadu kan ka anya mafo no ye shirfukai a sayyid usman madan haidara ka baba mako kana abijan ya ka senta ka bo asigiyorola kana ka so amba fo ola sabu mo be fo yere ka kula furutigi abe fama ko iniche ka sura ba yere ka bara de la kuma shirfuce ya fanye ya aka nali do senfe ko yanye ale na yoro koroi kabi ala ingeretli ale tumena ya kana chokoroba fu aywa ni chokoroba ntanyana na ale sigina kana uso ingono anana kasu manamba fu ula anaka jamabe ana diu ani aka almamiu anaka lasigidon bela jeli ka bela jeli fo dante foli mina ya don tama do be kuma chaman to law aywa nale kon nana nay nyon ye mimi dusukun kono o wasake mimi dusukun kono o wasake sabu kanu no be maminu yoro ani minu jena alakama ko yaro kano ni femi kera ko wara kama o de kagele ni femi kera alakama o kano sabu chorba ya fanye ko ala mo fla no nyon kibariame o be nyon kanu ka soro manyon ye o be programme ke ka soro manyon ye folo ala mo ba kanu ni ne tarani ka jamana na metafu o ye ala mo ka ta chuwe no nyon ye o ye kuma ɲuman de fɔ ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn kɔrɔsi ka ɲɔgɔn boɲɛ nka a tɔkeleman fila n'olu ye ɲɔgɔn kibariya mɛn o bɛ ɲɔgɔn buruja fɔlɔ k'a sɔrɔ o ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan ni kalandenw ye min tɔgɔ u b'a fɔ ko an ni caman ye sa ninnu bɛ tan ninnu bɛ tan n'i y'o ye bɛ ko wɛrɛ b'a tigi kɔnɔ ala ko tɛ ala ko tɛ mɛ ala mɔgɔ fila n'a ye tɔkeleman ko mɛn a bɛ wuli ka taa ka so ka taa fo i n'a fɔ min kɛlen filɛ nin ye o tuma na o foli Allahu Ta'ala le bɛ n'o baraji di o baraji dafani k'o di sirifɛcɛ ma a n'a ka jama ala m'o kɛra ayiwa o bɛɛ kɔfɛ komi an b'a dɔn taayɔrɔw ka ca kow ka ca n'an bɔra yen an bɛna taa misiri la sabu jama bɛ yen ka taa duwawu kɛ ka sɔrɔ ka sira di sirifɛcɛ ma a yan'an ka taa yen kitabu bɛ yan an y'a kanu ko an b'o d'a ma k'o kɛ a ye san 14 kɛ a bɛ laɲini kɛ ka kisa a b'a sɛbɛn a sera ka min sɛbɛn a la ayiwa
o ye nin ye a y'a kɛ kitabu 2 donc ko o bonya di ayiwa ayiwa o kɔfɛ ayiwa ɲangan komi ne ni e de bɛ to ka ɲɔgɔn wele ka sagajigi bɛ yan k'o di sirifiyɛ ma a bɛ t'o jeni k'o kɛ bi sura ye sabu ne dɛnna k'i ɲininka n ko sogo jenini ka d'a ye o k'a ka d'a ye normalement an ka kan ka tobili de kɛ ka sirifiyɛ kunbɛn n'a ye nka y'a dɔn diɲɛ laban na tuma dɔw bɛ kɔgɔw tɛ dun sukɔrɔw tɛ dun tuluw tɛ dun tuma dɔw bɛ n'i ye tobili kɛ i bɛ maaw degun o kosɔn an ko an tɛ tobili kɛ an b'a di a bɛ taa a kɛ sogo jenilen ye ka sirifiyɛ fana n'a ye k'a ka bisimila k'a bɔra so a nana so k'a nali diyara an ye a bɛnna an ma k'a an b'a ka duwawu de kɔ sali ala muhamad an bɛ fɔlɔ ka ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kira ba in kan muhamad sallallahu alaihi wasallam ka sɔli an ka sanimaw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan kuma bɛɛ fɔra ka ban an se yan an nana an balimakɛ ani an badenkɛ ani an karamɔgɔ an nana fo k'an ɲɛ d'a kan o bɛ foli dɔw kɔfɛ komi n y'a fɔ cogo min na 79 ne nana a ka cɛkɔrɔba fo misiri kɔnɔ 81 n nana fo o cogo kelen la an bɛ 2026 la ayiwa an filɛ o du kelen de kɔnɔ ne hakili la a y'a fɔ cogo min na an bɔra so an nana so an bɛ an karamɔgɔ fo a sara bɛ ala de bolo mais ale y'a yɛrɛ bila fɛn minnu na c'est trop non an nana fo walayi mais a sara bɛ ala bolo ala k'a sara hɛrɛ la du in ala k'a barika dugu in ala k'a barika sonta vraiment an nisɔndiyara fo ka s'a dan na a sara bɛ ala de bolo an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ka denbaya ye ala k'u k'a sago ye ala k'a yɛrɛ mɛn u bolo ala k'u k'a sago ye ala k'a yɛrɛ mɛn u bolo ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan ka labanko ɲuman d'an bɛɛ ma ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul an nana bɔ aw bɛɛ ye khasatan an nana bɔ an ka cɛkɔrɔba ye a n'an ka cɛkɔrɔba ka kalandenw ani an dɔgɔ minnu bɛ yan ani an balima minnu bɛ yan an nana ɲɛda bɛɛ ka ala tɔgɔ la an balimakɛ ani an karamɔgɔ an nana filɛ ni silamɛya filɛlan de mɔgɔ min don lamɔw cogo tɛ kelen ye olu tɛ dɔwɛrɛ dɔw yɛrɛ majigin ni yɛrɛ dɔgɔya kɔ mais u sara bɛ ala de bolo ajruhum ala Allah n bɛ fɛ ka min fɔ jama in ye dugawu minnu bɛ kɛ ni misiri in kɔnɔ a tigiw sababu kama a ka ca la ala bɛ sɔn a dugawu ti bɛ u bɛ minɛ u yɛrɛ kama mɔ kama ye fɛnba de ye jɔn ni ala cɛ nin dun in k'a daminɛ cɛkɔrɔba la u ye ko to ala ta la n'i ye bonya ye yɔrɔ o yɔrɔ ala ti bonya bila yɔrɔ si gansan wa a t'a bɔ yɔrɔ si gansan jɔli ye cɛkɔrɔba ɲumanw bɛ jɔ ko kelen de kɛ ka fila to denw bolo ni cɛkɔrɔba ɲumanw nana u bɛ so jɔ k'a ban denw mana na ko fila don u ka cɛkɔrɔba ka baara sabati ka so in ɲɛ ka tɛmɛ o kan walima u k'a ci alors cɛkɔrɔba taara ka fɛn min to min kɛra kɔfɛ o ka bon min kɛra ɲɛna bɛɛ ka dugawu y'o de ye ko ala ka fɛn bɔ i la min ka kusa i ye
fɛn ti bɔ mɔgɔ la min ka kusa mɔgɔ ye fili don bamanankan na nka fɛn bi bɔ mɔgɔ la min bi mɔgɔ dan. Allahu akbar. Haydara. Wulibali don dɛ. N'o ma kɛ i ka dugawu ma minɛ. N'i denw m'i dan dugawu ma minɛ dɛ. Mɔgɔ den ti kusa i ye mais mɔgɔ den b'i dan. Sɔgɔsɔgɔ. An filɛ o kɛnɛ dɔ de kan. Kumana n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ aw ye n'a y'a faamu. Miniti 1 dɔrɔn. Mɔgɔ kana kuma. I bɛ mun fɔ i bɛ mun fɛ i bɛ mun fɛ o jira Ala la nin cɛkɔrɔba in kama miniti 1 dɔrɔn i bɛ min fɛ a jira Ala la ko cɛkɔrɔba in kama Ala k'a kɛ n'o kɛra an bɛ Fatiha ta ni min bɔra o la a bɛ n'a ye. Ayiwa alhamdulillah caman fɔra dɛ nka a bɛɛ bɛ minɛ o kumana ne yɛrɛ bɛ cɛkɔrɔba den yamaru ale ka Fatiha ta an ye an y'an ta fɔ ka ban ale ka Fatiha. Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مفتي سوغدوغو علمي مجلس نيما باي كوت ديفار افينو شيخ مفتي سوغدوغو شيخ عثمان مدان حيدرا كانوا بغا باددو amadugo ayada keneka haidra kanu ani haidra yere kabonyo adabe do alaka wala ni kenen nun kadi baraw kera chuga mununa koko di anga jeka anyamada ofe buya kulibali Jacques Boer aleka sorolun ambade srama bi ni sonjalum bayi madna kawka ni sonja mi soro kera kan nana nyakirla anu majlis deun ani Côte d'Ivoire srama an wo nisɔndiyali sɔrɔ ni an ka Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka na ye ayiwa mɛ juraso landalo komi an fɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔ nakun lɔn mɛ bɛ tila ka ɲininka k'a ka dɔ di ɲabo bɛ bɔ ɲani la mɛ ɲan t'a ye fo ni boro ka bɔ ɲana ka tila ka yira ɲana kɔ tuguni o sababu kama ayiwa ka bɛn an ka juraso landa ma a ɲan fana bɛ ɲan lɔnni bɛ a juru ɲan juru bɛ a lɔnbaga de la ayiwa komi Cheikh Taw bɛ yan an bɛ kuma d'a ma kuma kan ka tɛmɛ so min kɔnɔ ka se an ka lɔnna bana an ka Cheikh ba ma ni a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ma ko an ka ye Cheikhul Majalisi fɛ yan ko a ka dɔ di n'o dɔ diw ka di ɲakirila kuma tɔw bɛ na o kɔnɔna na hakɛto bɛ na sallallahu Muhammad. An bɛ Ala tanu kuma jan tɛ k'Ala barika da dɔnnibaa ka kuma dakuruɲa kelen n'i ma ɲa k'i ye kɛ mɔgɔ fɛ Ala yɛrɛ bɛ mɔgɔ min fɛ k'i sogodogo mɔgɔ dɔ bɛ kɛ kabila kɔnɔ i kumakan tɛ labato a tɛ mɛn i bɛ dan ye dɔ bɛ kɛ faso kɔnɔ i kumakan tɛ labato a tɛ mɛn i bɛ dan ye dɔ ta bɛ dan jamana kɔnɔ nka kuma diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ k'i sogodogo dakuruɲa kelen ka Côte d'Ivoire tile ta k'a di Serifukɛ n'a ka jama ma a tɛ bɔ an kɔnɔ an bɛ sa ni min ye o ye nin ye kuma jan tɛ karamɔgɔ nana karamɔgɔ ka nali Côte d'Ivoire ye nka adamadenya fana o ye adamadenya ye dɛ
ini dɔ bɛ jɛn o fana ma nka ala ko bɛ ni dɔ cɛ ala ko b'a ni cɛ min cɛ n'o sogodo ye a nana ka na bɔ a ka so karamɔgɔ tɛ sogodogo ka so dɛ karamɔgɔ bɛ a yɛrɛ de ka so ka sabu kɛ sherifu de b'a fɔ mɔgɔ ma ko na n ka so nka olu tɛ taa mɔgɔ ka so n'u taara du dɔ kɔnɔ o y'o ka du ye sogodogo an bɛ du min kɔnɔ bi ni selifukɛ ma bɔ yan e tɛ dunitigiya kɛ a n'a ka jama farala ɲɔgɔn kan baara dɔ de b'u bolo ka n'a kɛ ka fara i ka baara kan yɔrɔ kelen tɛ fo jamana bɛɛ karamɔgɔ ko a tɛ se ka taa sen jɔ k'o baara daminɛ fo a ye n'a kanuɲɔgɔn ka n'a ɲɛ d'a kan ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲin'a fɛ cogo min na baara in bɛ se ka ɲɛ a bolo o de y'a n'a ka jama bɛɛ nakun ye ka na jɔ ka ɲɛ da mufti kan k'a fɔ a ye mufti baara o baara bɛ na kɛ jamana kɔnɔ yan i k'a dɔn ye balimakɛ nana fara i k'ale a ka jan k'a kɛ a tɛna kɔrɔ foyi fɔ fo i ye min kɛ fo ka na fara i kan n'o daminɛna mɔgɔ k'a fɔ Ajara nana mufti k'i m'a ye ko a bɛ yan fɛ yen wa o y'ale ma lagosili ye k'o ti kɛ fo a ye nafolo ka na sen dɔ yan ka dugawu k'i ye ka dugawu ɲini fɛ ka se ka baara in daminɛ walasa baara in bɛ k'a ma nafama fɛn ye an b'a ɲini ala fɛ o foli dakuruɲa kelen o de b'an bɛɛ da mais kumana à ma qualité vice-président. Kuma juma namina ke ko nyuman donga fori sabu mana fin ye na don kelente mo do be ale bi ye me ati don même nyon don ni ga se ga mami don boye ko baye Majlisu tɔgɔra ni servukɛ min ye an fa ye an karamɔgɔkɛ an kɔrɔkɛ serifu Usman Madani Haidara nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ na Côte d'Ivoire la ka na balimanjɛ fo min ye Sewul Majalisi ye fori diyara an ye mais yɔrɔ dɔw diyara n b'a fɛ ka kuma o de kan an k'a ka video dɔw filɛ o kɛra k'a to Malibara a kumana majlisu kan ka Sewul Majalisi fo an b'a fɛ k'o fori kɔsɛ de di an fa ma a n'a ka denbaya k'a to a b'a dɔn k'a fɔ a na a diyara majlisu don bɛɛ lajɛlen ye Miftahu Dini bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ i m'a ye n bɛ kabako dɔ fɔ ye a fɔra n ye don min na n bɛ se k'a tigi yɛrɛ tɔgɔ d'a kan o ye ɲagadu ye k'a yira k'a fɔ serifukɛ bɛ na o bɔra président fɛ o taara bonya fɔ Sewul Majalisi ye mais a ka di o duw ye serifukɛ yɛrɛ bɛ na mawulidi national kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan n ka ɲagadu ɲininka national a bɛ kɛ don jumɛn ɲagadu ko ma ko ka laɲini bɛ min ye k'a kɛ ka bɛn mawulidi yɛrɛ don ma n k'a fɔ a ye n ko a y'a kɛ ala kama k'a k'a kɛra kama a don yɛrɛ a y'o to yen n ko a y'o kɛ ala kama a kɛra kama k'a don yen k'a to yen mɔgɔw tɛ kelen mɔgɔw tɛ kelen ni serifukɛ k'a fɔ a bɛ na wajuli kɛ ka bɛn mawulidi yɛrɛ don yɛrɛ ma maa dɔw bɛ olu ka wajuli kɛ yɔrɔ na a y'a sɔrɔ mɔgɔ 100 de bɛ taa yen 80 bɛɛ lajɛlen bɛ taga serifukɛ ka wajuli kɛ yɔrɔ la o bɛna kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw a juguya don mɔgɔ dɔw kɔnɔ o y'a sɔrɔ a ma maa si kɔnɔya fɔlɔ ala dagani ala fadana ala la ka hɛrɛ caman in da fore la ka wallahi serifu ye baba da fora
ala daga ni ala fadana ala laga hera sama inda furi laga shawru majalisi ye baba da furra ala daga ni ala fadana ala laga hera sama inda furi laga sheikh usman na musuri ye baba da furra ala daga ni ala fadana ala laga hera sama inda furi laga shawru majalisi na barake nyon ye ngal mo da furra wallahi da furra ngoso ala daga fale goso laga alur maglisi doni yema fena daga dama femi temera ayami janira an mi dunira makeba ani masayati make ala tani amara kana alur maglisi dorma ani masaya kannake baba sirani mana kuma jantene fe amana banga migoro seko ka di shiribu jere le ma na anganya dakuru nya fla fo abe dugo ke anye nga fo kalande nyana ani mamuru nyana ngo kana son ka bla Facebook kan kana fo be nyana ko shiribu jebe nana parce que na fo rante se jama ko or que na nana en fait ateme akanga ta mo wore fo parce que ale le lon magaye na dona Côte d'Ivoire avec Côte d'Ivoire lon magaw fofo je crois que Mali karamo ora mi lon no ni mo foye alelo mais c'est gamin fana fo aya bonya na techa et tu sais que Chérif Diallo fo ni gbera la modo be bonya ba kan ale yɛrɛ b'a ya bonya yira mɔgɔw ra c'est ça mais ala ka lo yɔrɔ min di Chérifu cɛ ma ka yɛrɛ majigi min don ara ni ka ne ɲininka m'a fɔ ko ala mɔna gbɔ n b'a fɔ ten n b'a fɔ ko ala mɔna an fɛ gbɔ parce que i bɛ taa gbɔ n ka karamɔgɔ sɔrɔ lɔn dengere min baara yɛrɛ majigi min baara ele yɛrɛ bɛ siran an ka karamɔgɔ ye dunuya fan bɛɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ y'a ni jamana kɔ tɔw bɛ o yɛrɛ imposer ka bɛɛ kɛ mɔgɔ dɔw ye ko o yɛrɛ fisaya mɔgɔ ye mais Chérifu cɛ i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye a b'i bonya et puis a y'a bonya namara taara dɛ parce que mɔgɔ dɔ b'i bonya a bɛ siran i ɲɛ de k'i bonya a ka lɔn n'a m'i bonya i bɛna min l'a kan a k'a lɔn donc a b'i bonya mais bonya ma s'a kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen a ka jama ɲa ye fo a y'i musalaka mais Chérifu cɛ y'a mɔgɔ bonya ala c'est naturel parce que an ka ɲɔgɔn ye tête à tête mɔgɔ tun tɛ yen an k'o min kɛ o bɛ 3 4 bɔ ne n'ale ani Tijani an mɔgɔ 3 mais a donna Mali kɔnɔ a ye bonya min seko Côte d'Ivoire ma o k'an fa donc a yɛrɛ ko to ko n bɛ to ka bori ka taa Faransi madame kelen bɛ Faransi ani denmisɛnninw n bɛ to ka taga olu le filɛ ka lɔ français ninnu n'i ma to k'o filɛ a ma ɲi donc n bɛ to ka taga den k'o filɛ ka to ka seko ka na donc n bɛ Chérifu cɛ fo madame min fana bɛ yan ale ye tuubi jɔn de ye ale tuubira le ye ale ye député le ye ale de fana ye yɔrɔ nin lɔ k'a di majilisi ma misiri min fana benna a b'an diɛmana ka to k'a lɔ n'ala k'o dayɛrɛ se an bɛna Chérifu cɛ invité a bɛ na o ra mais an b'a fɛ ka koba dɔ kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan an b'o dugawu fana ɲini a fɛ a ye dugawu gbɛlɛya o yɔrɔ kan parce que an b'a lɔ a bɛ dugawu min kɛ a bɛna bɔ a dusukun na de Chérifu cɛ ka ɲi a denw ka ɲi adamaden dɔ bɛ yen n'a fa sera degré dɔ ma ale yɛrɛ bɛ fa ya bonya can a jogo n'a kɛcogoyaw mais Chérifu cɛ bɛ yen wa a tɛ yen wa a den ninnu ni k'o ye o bɛ mɔgɔw bonya o bɛ mɔgɔw bonya o de kosɔn lɔnnibaga dɔ fatutɔ ala y'a kira dɔ a ka ɲa gban k'a denw fɛrɛ a ko mata buduna min b'an di mata buduna min b'an di
ce wa ishaq wa nanu lao wahida wa nanu lao egalo bedile ka di an kan bayi ngole fo kuna nga takasi lahara aina fo ala ya ay tandon diama ay bedile ala kra nyafe angalo ala bono yoro fana accordé ka dama mais cherbuche ale tunu nyini ngari ke idew nyene nyena dew be bara mi ke jam ala nga mawludi mi ke uluna franci a demso mi be ani jama bale nana kana bonya fo modo be be kodoke ata jati mais olu yere ka ko ni fo ka ta anu yere maru ya ko kono ami ala dari sherifu chere ka sini kene adi anama ala makera bonya koni bete swama sherifu jala ki se degré minaniye ka fo be so mo tsaka ke ako laysa al maru kal milihi illa yabghadu ba'd wa yuhibbu ba'd mais ala ka min kele ita jamale bonya na baraka be muna o ki kanu parce que adama deni jama bi ko mo beli bara mais nyabi ya président nuna ils sont prêts pour toi wolo aka fina ko muhammad rasulullah wallazina ma ashidau ala al-kufari wa ma bainahum wala ko mo woli diba bon mena corona ke siratul mubalagha yi comme tafsiri tigir leta ako chogo di sisa sherifu madani haidara mi fere rasulullah amala kirayi ala le kale ci kana farafinama ani laraburama mogorude e baba mogorude bimana hawlahu mɔgɔ mun b'a gɛrɛfɛ les ansar a cɛ babaw mun b'a gɛrɛfɛ a ko cogo di ashidawu an lalikufa giriŋala mɔgɔ lumu ni ka aidara neni ashidawu ansari ta toyira fiyewu ni ka aidara korofo ansar mɔgɔru ta toyira o ka aidara kanu ka deru kanu o be o pɛrɛn ko yɛrɛ faga aidara kosɔn nafigiw b'a fɔ ko nalomari lomu o k'a fɔ ala kira ma mais ruwama o bainahum ansar mɔgɔw ka di ɲɔgɔn ye ari ye ɲɔgɔn diɲɛma o bɛ karamɔgɔ bonya ka karamɔgɔ deru bonya aidara yɛrɛ kosɔn ansar dini mɔgɔw bɛ ne bonya na ne bɛ sɔn ka bɔ bonya kɔnɔ tugun wa halibi ala m'an cɛ mana n bɛ dugawu min ɲini n'a fɛ an bɛ nana congrès ba dɔ kɛ hôtel Ivoire kɔnɔ colloque an bɛ fɛ ka farafinna ni arabura bɛɛ wele o bɛ na an bɛ na kuma la paix kan silamɛya min ele yɛrɛ worola k'a ye silamɛya min tɛ chrétienw kana tigɛ o tɛ jotigiw kana tigɛ mais o b'o ladi fo o bɛ yɛlɛma ka don ya diina na silamɛya min i b'a kan n'an bɛ min kan o silamɛya min ka Mali sigi ka Côte d'Ivoire sigi cɛkɔrɔbaw nana ni silamɛya min ye fo balimaya donna Mali ni Côte d'Ivoire cɛ a donna Mali ni Burkina cɛ Laginɛ kuma taara an bɛ fɛ k'o sinsin pour que an bɛ se ka la paix consolider cogo di n'an banna o la an k'a ye ja ni télévision so tɛ mɔgɔ bolo ya ko tɛ ɲa
ala n'a ya dugawu barakara dɔ ka terrain d'an ma valeur de 200 millions an bɛna an ya télévision bon dayɛlɛ congrès dugusajɛ pardon an bɛna première pierre bila i bɛ dugawu kɛ a ya télévision teliyara ɲa min ma n'a ka dugawu kɛ i b'a fɔ Ansaarudine mɔgɔw fana o y'an diɲɛ ma an ya télévision bɛ teliya ɲa min ma et puis n k'a fɔ bɛɛ ɲɛna an ya télévision bɛ komi a ya télévision français tɛ fɔra an n'u ya télévision na dɛ jurakan le bɛna fɔ o yɔrɔ même tous les débats a bɛɛ bɛna kɛ jurakan na pour que an kana tunu an yɛrɛ ma an b'o dugawuba ɲini i fɛ mɔgɔ min ko serilɛri sera ka serifucɛ to an fɛ olu yɛrɛ le seri ye kunna sini an tagara Wojɛnɛ juma tɛmɛna k'an sigi ni to yen an sigira 9h misiri dayɛrɛ la Dabadugu an ka juma seri 15h fɛ ala b'a fɔ k'a t'a minɛ wa k'an dɛmɛ ala m'o kɛra o la ko kado dɔ bɛ yen ka bɔ majilisi yɔrɔ la k'a di an ka serifucɛ ma o kado barakama de ye nin ye inshallah inshallah n'ala ka le 25 ni ma firi mɔgɔ min kɔnna ka mawludi fɔlɔ kɛ an fɛ yan c'est-à-dire o bilara histoire la Haidara le k'a kɛ kunna sini u nana fɔ ɲɛna o tun bɛ fɛ ka mawludi nin kɛ Bimpeli mais ala ni coupe du monde kosɔn Bimpe ma sɔrɔ o le k'a to o bɛ tagara stade foyi bɔɲɛ na jama min bɛ cɛ ba in kɔ a tɛ kun stade la mais o bɛ na an bɛ ala dari k'a daminɛ hɛrɛ la le 25 k'a ɲini ivoirien bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an ye taga cɛ ba in soro minɛ ale le ye alakira mamaden ye tɔw ye tabiɲɛw le ye wala i b'a kɛra ɲɛ o ɲɛ i bɛ ɲɛ bɔra alakira le fɛ n'alakira mamaden nana ka ban an bɛɛ y'an ta bila an ye taga ale ta kɛ wasalamu alaikum wa rahmatullah. Asilamɛw kuma surunya bɛɛ la an bɛ ala fo an bɛ sɔli an ka kiraba kan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka sɔli a sodunge sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra yen k'an ka foli ɲɛsin Côte d'Ivoire faama bɛɛ ma k'an ka foli lase Côte d'Ivoire karamɔgɔ bɛɛ ma k'an ka foli lase Côte d'Ivoire dɔnnibaa bɛɛ ma khasatan an bɛ an balimakɛ ani an karamɔgɔ ani an ka seko min kɛrɛfɛ bi n'o ye mufti ye an b'a fɔ ko Asogodogo mɔgɔ minnu faralen b'a ka baara la an b'u fo an nana yanni dɔ an faso dɔ don ka na foli kɛ an badenw na Asogodogo an ye ci bila a ma kabini an ma wuli a k'a dɔn a balimakɛ a bɛna a fɛ ni ala sɔnna n'an sera an bɛna an sen jɔ nin yɔrɔ barikama in na ka kunun foli kɛ ko a ni ce fitiriwale ye kafiri hali n'a bɛ seli kafiri yɛrɛ kɔrɔ ye arabukan na min ma ala ka bonya dɔn a ma ala ka bonya segin kana jɔn foyi la an karamɔgɔ ɲuman na aw bɛ nin masala dɔ ka tɛmɛ ne kan don dɔ la waraba taara sɔrɔ ɲinɛ minɛnen don jana kungo kɔnɔ ɲinɛ ye waraba wele ko na n dɛmɛ i ka n sen bɔ waraba ko i minɛna ko ɔhɔ
waraba nana ko a b'a se a ko n sen bɔ ko peut-être n yɛrɛ bɛ se k'i dɛmɛ don dɔ la waraba yɛlɛla Allahu akbar Haidara a yɛlɛla parce que ɲinɛ bɛ se k'ale waraba dɛmɛ cogo di jati a ye ɲinɛ sen bɔ ɲinɛ tagara na wa tilka la ayyamu dawiluha bayna nas ballik k'o ti to bolo kelen kan non k'o ti to bolo kelen kan Haidara k'o bɛ yɛlɛma de ala k'an ta yɛlɛmɛ ko amin don dɔ la waraba bɛ taama na donsow ka jɔ u bɛ jɔ min da jan min da wara ɲɛ jati waraba nana minɛ jan na jan y'a minɛ jɔ birila kan o b'o la ɲinɛni nana a ko waraba a ko a kɛra a ko donsow ye minɛ Allahu akbar a ko jɔ ye minɛ koyi a ko ne y'a f'u ye n ko sini ka jan la kibaru sini ka jan dɛ ka jan Haidara o la a taara ɲinɛw wele ɲinɛ bɛɛ nana u nana donsow ka jɔ juru ɲimi jati fo ka juru bɛɛ tigɛ ka waraba labɔ Allahu akbar waraba bɔra min kɛ ɲinɛni de y'o fɔ a ye ko ne y'a f'u ye ko sini ka jan Haidara o la kuma surunya bɛɛ la vraiment nisɔn ka di kojugu siga tɛ na n balimakɛ kɛrɛfɛ sogodogo mufti a fɔ a ye ko a ni ce kunu kini ce sogodogo ko a ni ce kunu sogodogo kini ce ani ce bi ni ala sɔnna fana ani ce sini sogodogo la kibaru an nana a fo de ye jati k'o barika da k'a ye jati mais ale fana tuma bɛɛ a b'i dɛn ka taa faransi an ti bɔ a kalama a bɛ na ayiwa a ti fɛn fɔ a ye o yɔrɔnin kɔni an bɛ to k'a kɔrɔfɔ quoi an b'o fɔ a kɔfɛ tuma na ala ka nisɔndiya sabati ala ka Côte d'Ivoire ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ivoirien o ala k'u bɛn Ivoirien o ala k'u bɛn ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ an bɛ dugawu ɲini aw fana fɛ an yɛrɛ bɛ degun min na bi n'o ye Mali ye ala ka bɔda di an ma ala k'an ka jamanaw kisi ala k'an ka jamanaw kɔlɔsi ala k'a bɛɛ sabati ni ala ka diɲɛ yɛrɛ ye sɔli ala rasul an karamɔgɔ ko an ka dugawu kɛ o tuma na an b'a ɲini ala fɛ hami min mana yan na ala m'o dilala k'an dusukun yɛlɛmɛ ka kɛ ala ta ye ala m'o kɛra ka yafa an ka jurumuw kɔ ala k'o kɛ an ka jamanaw ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala k'o kɛ ka bɛn ni kelenya sabati ala k'o kɛ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma ansurna wansurna wahdina jami'an ila siratikal mustaqim iftah lana abwaab rahmatik iftah lana abwaab rahmatik warzuqna rizqan wasi'an kaseeran la maqtu'atan wa la mamnu'a salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Foli minnu kɛra an sera ka min sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma karamɔgɔ ka selen Côte d'Ivoire o de kun ye nin ye an bɛ dugawu de kɛ hali sisan ala ka kanu to Mali Côte d'Ivoire jamana kelen de don wa Cheikh Ousmane Madani Haidara y'o de kɛra a b'o de yira kuma na k'a to Mali la wa a taalen Côte d'Ivoire a b'o de yira an b'a ɲini ala fɛ ala ka sini kɛnɛya di cɛkɔrɔba in ma dilannikɛla a ka dilanni sababuya bi ala sɔnna a ma fitina caman kun bɛ yen balawu caman kun bɛ yen a bɛɛ lasara mɔgɔ y'i yɛrɛ kun de ni Chérif ka ɲi mɔgɔ si tɛ se ka nin kunbɛn o la an b'a fɔ Ivoirien ye ko le 25 samedi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Félix Houphouët-Boigny na ka taa Ivoire ka taa mawuludu n'o ye ansaru ka mawuludu labɛnnen ye ka taa o kɛ a kɔnɔ fana duwawu k'o caman ɲini Haidara fɛ a k'o k'a ɲɛ hamina ko minnu banna ala bɛ se k'u jaabi cogo min ni ala ni kira sɔnna a ma an bɛ duwawu kɛ séjour ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala ka bɔdaw di ala ka hɛrɛ caman don nin jamana ninnu kɔnɔ ka bɛn don a kɔnɔ silamɛya bɛn min bɛ yen ka dɔ fara a kan silamɛya bɛn min bɛ yen ka dɔ fara a kan ala ka silamɛya bɛn don farafina bɛɛ lajɛlen kɔnɔ farafinw ka hakili ɲuman di a mun ma faamuyaw sɔrɔ ala ka hakili ɲuman di u ma an b'aw bila yan ni ala sɔnna a ma sigida wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ivoirien ka wele ko jɔ ni ɲɛsiri fi kɛ don ka bolo wari